Aywa Yakuba ala ka nya ka di amma ma kele hakili kili bena ka hakili na do la ala nyama u na soro u hakili kuma ni unaye sabu ni maye itayoro do ikanka iwili kuma fene odo hali na soro minya nga marabo ye ulu hakili na nye wati doye ali ni ye kalo biduru abiba onga wati ude fene be koula ko kanyu ukuma kono nana paso de on ni tiseka ke wati ye onga marabo onka an felekete mayelema ninka ajira jema la an yelema tola ka yuru la ka foko minye ngani anyuma mi malila malibi fe ka ko la segu usigi chuko koro de lawa oteka kewa ona soro obeseka ke jamana do minya nga refondation ko ye onka nga soli akofe chuko yadi sabu ko chama mbulu dalendo yelema ulula marabo ulubulu nga wati du fana mbekata bigomatu franje fanga sigilendo bigomatu refondation ko kuma folendo onga anye musoro akola aiwa anye muntama hali sanga muntama fasodo ni fana teka ke wati ye akoka buliwa o kuma yeniye mukambi segifu ni segifu ani segi dugu kunganko allo ini sokoma allo hali tigila maka labe mu masabati amitanye nege kanya ko nto sanga nyako nto dugu kunganko bi ambe refondation ko oka jamana kelendo ka refondation ko fo fencha mamba o de nyini ndo refondation ko ni kon nana onga benani wati fene sisani no on bi fe lafiya kana chuga mina gele o ka bo onka soni on mina kalo saba usoro CEDEAO aka sanction be onka aywa jamana du na manya ka fako juru choro lendo CEDEAO kembe ki chari ki joro mina o de ka fako franje fanga adan wati ka fo o kalata yere fene o buludo wati ulu yere fenen ka bugu na tigeni ko dim mama o yolu ko ni chari yoro ene ka ujo onga anga marabo ulu kelendo ka fencha man lay duta onye u ka fola fencha man be no ulu sigi chugo umani fencha man be no ulu kun tasira umani ulu ka anga labe kanya sigi nganga ke ulu kan ko ulu bara kanya odo ye kalata ko kuma min ubi fola CEDEAO fe ni ma chama mi ko nyini kalata bara ulu yirala ona anga jamana marabo fe ka foka kumbe ke chugo mi folo katina na keti jekulu kerengere ni jekulu kile ko debe na sigi kalata ko o baraw uluka ni ka seko oke o ko be chugadi faso de ambe refondation ko mina assise nationale de la refondation oke la nga kibaro do de fenen bora o ko kono nana olu fenen be chugadi o ye kibaro ya doye ni nga jamana gele ya badota politique ko gele ya obe asingoro wati dola onya ye nga marabaw ananga politique maw o kumbe nyanjere ni ka nyanye kuma be ka to ka be ko dowla ame wati me ko mimbi on ma foka bana peunga on nyaye asuma yara o sigi ka fo mun ko so usuma yara ka anto o ka gele ya mi no bi politique ko nana o gele ya abibanwa kama soro laydu yere kun talendo anga jamana marabaw fe wati temenuna ka fo politique ko gele ku ba akele ka ba nga faso kono nana nono bela jele refondation akonya dowye ako kacha faso do on tese kani wati la ja wati mi CEDEAO funu ndo wati minuta la ka juruma ka ya ombulu ka angani ya nyuma ojira CEDEAO la waka ira jema la ka doka fo anga jamana on be fe ka sigi akorole mawa no asoro obiseka ke anga marabaw kanga wuli chugodi ukanga buli chugodi wasa anga tnosoro ni yanga bibaro kun oye mukambi segi funi segi fu ani segi dugu kun kanko allo edem zen sokoma somo bedi alhamdulillah malakam kulubali so bifo alhamdulillah samake nti bifo arajo barakala befo nala sona kajalla kawfo tan kuluma samani fo ko wala ka nono cheya ambina la me ba befo aho ni fama fo ka fandam fo ka setiki se ka doni ba fo ku befo wala ka kli mandama mani ni malion pe anga mira anga tashi pa ni fama fe anga mira anga tashi mo kelente jien bana bebi ta ke ka ta ka pe mo rege na pe akana ke machi kono ke kelente se ga bete o e ki trompe de donc ni se ni o ke wati ni kono wati ni no kakani kana sama wati no fe ile bube wati ni kono kwa anga hakili to yoro la mo bi ho tai no fe bi kino bi ha tai no fe o chaman kera mali kono ya machi kan yere ne ga ko mo bi no fe kwa mo fo ke mo shi no fe ala de mo no fe ni ala bla dron mo bi bla aywa ala ka tini mandama ya rabbi ne ba ni ne fama o fe ne se ka don
kata ibe ka benina kana se bandaw ka watima ye mun kera kono di refondation ma ke o kono le ni ngara me fe ko don o ka bo ko fo anyanga siro ka bo i ashini yɛrɛ ka waati la ka na se sama refondation ko kuma bɛ sen na mun de kɛra politiki sira kan n kan tɛ armée ma bɛɛ ɲɛ b'o la o kuma baara jumɛn de b'a la ka kɛ kan ne bɛ fɛ k'o de dɔn parce que juge bɛ baara min na o tɛ gouvernement ka o tɛ olu ka baara ye o bɛɛ n'i ka baara de don constitution ma se ka yɛlɛma loi électorale ma se ka dilan comme le unique yɛrɛ o si ma se ka kɛ o bɛ baara jumɛn na dɛ o ko o fɔ n k'a mɛn tan an k'a faamu dɛ ne ma o baara de dɔn quoi an ɲɛ bɛ jɔ min na k'a filɛ nin ye ne bɛ fɛ k'o de dɔn a bɛ sɔrɔ ne de ɲɛ t'a la ou bien. ayiwa i bɛ cogo min na n'a kɛ maa caman fana bɛ ten koyi. ɲɛ ma fɔ n'a ɲɛ ma fɔ i t'a faamu dɛ. ayiwa a bɛ sɔrɔ o bɛ baara la ɲan kuma nka ne m'a faamu fɔlɔ quoi. Assimi kɔni ye baara kɛ ale ye sɔrɔsi ye a y'a ka baara kɛ bɛɛ ɲɛ b'o nɔ na mais gouvernement ɲɛmɔgɔ ani gouvernement tɔ u ka baara ye kɛra jumɛn ye kan u ye pont de jɔ wa u ye sira de dilan wa u ye terrain de wuli wa u ye kɛrɛnsira de dilan u ye mun de kɛ f'an k'o dɔn de. ayiwa non non kana fɔ k'u ye mɔgɔw minɛ ko a tɔgɔ minnu wari dun k'olu minɛna non non o tɛ an ka sira ye ça c'est pas notre o ye jugew ka sira o ye sariya dɔnnaw ka sira o ye olu ta ye. mun kɛra gouvernement kɔnɔ jamana k'a bolo la ko min bolo bɛ se ka sin ma mun de kɛra an bɛ fɛ o de ka dɔn ni ala sɔnna ma n'o ma dɔn dɛ n'o tɛna se ka kɛ dɛ hali n'a sɔrɔ a bɛ dan constitution yɛlɛma ni jamana ma kalo 16 in kɔnɔ y'a fɔ o k'o yɛlɛma u ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta na pour que an ka segin an ka fɛngɛ la fɛn ma sariya normal ma quoi n'ala sɔnna ma parce que mɔgɔw ka mɔgɔ kelen de se ka baara in kɛ quoi ne y'a fɔ yan Modibo ma se k'a kɛ Musa ma se k'a kɛ Alifa ma se k'a kɛ IBK a tɛ kɛ c'est à dire i bɛ dɔ de kɛ i tɛ se minɛ mɔgɔ si ka n'i nɛgɛ k'i bɛ fɛ ka nin bɛɛ kɛ ko ka sɔrɔ ka bɔ i tɛ se quoi e ka ɲi bi i bɛ taa sɔrɔ dɔ wɛrɛ bɛ na o ka ɲi e ye komi n'a fɔ an tun t'a dɔn k'a fɔ ko Assimi bɛ na bi mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na sini min ka ɲi Assimi ye komi n'a fɔ min ka ɲi Sogɛli ye n'an nana ko ni ninnu kɛ baara tɛ se ka kɛ a kun fɔra ni IBK kɛra ko jɔnni bɛ na jɔnni bɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ninnu bɛ se ka sɔrɔ waati in kɔnɔ a ma kɛ sisan wa o tuma an kana jigi da mɔgɔ kelen kan ko n'o tɛ yen ko baara tɛ se ka kɛ o tɛ tiɲɛ ye quoi maliyɛnw an kana ɲɔgɔn dɛgɛ faamaw an kana taa mɔgɔ minnu b'a la ka soutien u b'a la ka u ta de ɲini a kun ɲɔn tɛ baara t'a la ka kɛ dɛ. Kulibali ala ka don kuma kunnandi la. Tɛnɛ kɛmɛ k'an tɔɔrɔ an se m'an dan yɛrɛ de la an ni bɛ ɲini ka tigɛ yɛrɛ de. An b'i fɔ marifa bɛ dɔw fa yan fɛ tɔɔrɔ bɛ ɲini ka dɔw fa yan o ye ɲuman ye. Ala k'an dɛmɛ. O ma ɲi jamana ma dɛ. Faamaw a y'a lajɛ a ka segin kɔ. Aw de b'a la ka nafolo bɛɛ cɛ k'a dun anw bɛɛ tɛnɛ mɛ an bɛ ɲini ka sa. An nafolo bɛɛ kɛ kɛsu kɔnɔ an bɛ ka don sɛgɛn na siɲɛ kelen kɛ aw bɛ sɔn ma. Fisɔn ba dɔ ni bɛ sɔn ka sama bɔ ni ala sɔnna ma an bɛɛ ye dɔɔni dɔɔni ta nin na. A ka fɛn ninnu dilan ka ɲɛ wari dun yɛrɛ de a ka dabila président ka wari ka falen premier ministre ka wari ka falen assemblée président ka wari ka falen ni wari tiɲɛ de ye jamana kɔnɔ. Ala k'an dɛmɛ an ye dɔ ta ala Kulibali kɛ an bɛ sira to maa wɛrɛ bolo ni ala jɛna ni a ye. Ka dɔ bɔ a bɛɛ la. A ka kɛ ten baga an bɛ Kulibali kɛ bilasira ɲɔnɛ a bila ma ɲɛ a kulo tɛ ko la a ɲɛ tɛ ko la nka a bɛ bɛn ni fana ye fasojɔ ye sabu ni min bɛ maa dusukun na f'i ka a bɔ de n b'a dɔn a ye min fana fɔ tɔmɔ tabi tɔmɔ a kɔnɔna na a ko a ma fɔ fɛn kelen tɛ min kɛlen don komi ale m'a ye minnu y'a ye n'u bɛ se k'an bilasira walima minnu yɛrɛ bolo ye baara in kɛ n'u bɛ se ka don k'an bilasira o bɛ diya an ye koyi ale bɛ dibi la cogo min na maa caman fana bɛ se ka kɛ dibi la ten i n'a fɔ maa caman yɛrɛ fana kunnafoniyalen don olu bɛ ko ninnu dɔn kabiri u bɛ ka taa cogo min na ni ka taa nka n'i tɛ a dun la ayiwa i tɛ se ka a fana ko ye malidenw dun bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ ka kɛ kaɲa ye kunnafoni ko nasira o la refondation ko bi ko maa kuma bila sen na anw ka jamana kɔnɔna na furancɛ fanga na min fɔra anw ye o refondation o ye o refondation ko fana an bɛ waati bɔ n y'o fɔ n ko an bɛ waati min komi sisan CEDEAO kɛn bɛ k'i cari k'i jɔ ni chronogramme ko de ye jamana marabaaw yɛrɛ fana min ɲininen don u fɛ furancɛ fanga dan o bɛ se ka kɛ waati min u ka dɔn hali n'o y'a sɔrɔ bɛnkɛ tɛ kalo la fɔlɔ ani CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ hali n'anw ka marabaaw n y'a fɔ nk'ale n'u ye kalo 80 o de proposé o bi ban an bɛ diɲɛlatigɛ min kɔnɔna na diɲɛlatigɛ dan fɔn tɛ nka don dɔ la bɛɛ sigi bɛ n'a ye k'a fɔ ko diɲɛ in bi ban kuma tɛ min ye waati ko ma an bɛ waati min na fanga la tɛmɛ fanga de don
a waati anase don dɔ la a ma kɛ cogo cogo anase sana ka se u ye layidu caman ta k'a fɔ ko caman kan ka kɛ ayiwa min ye jamana in a dɛmɛni sira ye anw bolo o fɛnɛ ye nin ye ka to ka marabaw hakili la jigin kuma dɔw la u ka fɔlenw na ayiwa a bɛ dango min na u ka anw kunnafoniya anw ka se k'a dɔn fasodenw yɛrɛ fɛnɛ k'a dɔn kow bɛ ka taa cogoya min na an bɛ waati min komi sisan nin nɔ anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ juru cɔrilen don kosɛbɛ nka anw dun fɛnɛ bɛ fɛ k'a yira diɲɛ maa na k'a fɔ ko anw ka jamanaba don wa maabaw de bɛ kɛ ka jamana in mara i n'a fɔ maa minnu bɛ anw kunna sisan u ka hakilina ye jamana a bilali ye sen ɲuman kan ayiwa o sen ɲuman dɔ o bɛ se ka kɛ refondation ko ye n'a ma ɲa u y'a yira k'a fɔ ko caman de nɔninen don ko caman bɛ yen dekun y'an sɔrɔ sabu olu sigicogo ma ɲa ko olu labɛnw kɛ ka ɲa ayiwa kalata min n'o kuma bɛ fɔ a fɔlen don ko ka a kun bɛ kɛ bolodala cogo min na n'a kun bɛ tɛmɛ seni ka bolo kan k'a b'o kan ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnni u bila kalata ko kunna o dɔrɔn de bɛ kalata ko ɲɛbɔ o ko bɛ cogoya di dɛ fasodenw jɔn bɛ se ka anw kunnafoniya k'a fɔ ko bɛɛ banna o ko ɲɛ sɔrɔla wa anw ti ɲɛ dɔn o la o ye dɔ ye politique ko gɛlɛya ka bon kojugu anw ka jamana kɔnɔna na o fɔlen don refondation na ko bɛ ɲɛɲini o fɛnɛ ko bɛ cogoya di fasodenw o ye ko ye anw bolo anw ti min fɛnɛ o ɲɛ dɔn o dɔ y'a yira kuma daminɛw kɔnɔna na k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Senegalisiw la olu ka ko caman fɛnɛ bɛ yen nɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲininen don refondation ko kɔnɔna na basigi kuma a fɔlen don refondation ko la ni anw ka lakanako ye o fɛnɛ bɛ danga jumɛn na jamanadenw nin bɛɛ ye ko ye anw bɛ fɛ anw ka refondation ko anw tɛ se ka nin waati in ta ka an ɲɛkile a ma k'a labaara ayiwa diɲɛmaa k'a dɔn ko min bɛ yen wa sabu anw ka sariya sunba a kuma yɛrɛ fɛnɛ cayara dɔw y'a yira k'a fɔ sariya su in ye bi min ye bi ye a ti an nafa ayiwa ko fɔ ka yɛlɛma don a dɔw la ne ko nin tɛ se ka kɛ waati ye anw bɛ fɛ an ka jamana ka lakile ka sira minnu ta refondation ko kɔnɔna na anw ka se ko baara kɛ wa jamana marabaw u ye a nun don cogoya di u b'a la ka taama ko ka cogoya di jamana marabaw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye nin ko la sala anw bɛ ni kibaruya min na a ti baro kun bɔ wa jamanadenw a ye an kunnafoniya mukan 80 fu ni 8 ani 8 yafa kɔni bɛ ɲini kanubaw fɛ sabu Adel t'a to fɛn in ka se ka kan dɛ an ka taa fɛ allo salam alaikum wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di ba i tɔgɔ ye ne bɛ san caman bɔ ne ka ɲin taga so han wallahi nka njɛ bi sa i tɔgɔ ye di ne tɔgɔ Ablaye Sigiri ka bɔ Ngolobugu la Ngolobugukaw bɛ di Ablaye Ablaye ba Sigiri Ablaye ba wala waso Sigiri Ablaye ba Sigiri Ablaye ba Sigiri wala Ngolobugu la Ngolobugu Ablaye ba wala i Sigiri an bɛ yafa ɲini fɛ waati min i ma an sɔrɔ mene tɛ a mene koyi ayiwa bi i ye kɛnɛ sɔrɔ mun b'i fɛ bi baro kun kan payi ajo jaze sa min ka bon comme mɔgɔ tɛ mɔgɔ la kuma bisira téléphone na bon a bɛ kɛ bonya kɔnɔ quoi awɔ bon sɔfi ni a ye baara min na bon bɛɛ kan k'i hakili sigi k'a lajɛ quoi parce que ko Mali tɛ ko jeni koba de don mɔgɔ tɛ se ka fɔ k'i bɛ koba i jɔ koba kan ko k'i bɛ sa yɔrɔ kelen don dɔ ari quoi voilà i na mɛn wa an kɛ to min ko ten ka i bɛrɛbɛrɛ quoi a bɛ bɛn o ka to a y'i kɔ ten voilà mɔgɔ si kana pressé dɛ Ablaye ba oui dɔw na ɲininkali kɛ ko surasilu nalen waati min na ka se sisan ma e na mun ye min yɛlɛmalen bon ale yɛrɛ ɲɛ la ko mɔgɔw ko a ye bara kɔrɔnfɛla yɔrɔ bari o tɛ mɔgɔw bɛ taa sisan lafiya la ka segin wa o ka kɛ mais a tɛ se ka kɛ giriw dɛ a wala dɔɔnin de a bɛ ka taa dɔɔnin dɔɔnin ko i ma pressé o kɔrɔ o tɛ bɛn o ni kɔrɔtɔla a tɛ bɛn voilà a mana a yi ka politique yɛrɛ kuma min lamɛn dɛ a y'o bila bani a bɛ bɛn o an ka taa dɔɔnin bani nka jamana fana tɛ taa o politique maa kelenw kɔ dɛ ni nin fanga bɔra yen minnu bɛ na o ye politique maaw de ye Ablaye ba o tiɲɛ mais nin tɛ to yen koyi a nin bɛ taga o nin mana mɛ cogo san saba tɛ foyi Mali jamana tun b'o la i mana na i bɛ dɔ kɛ i bɛ taa de ni i yɛrɛ ɲɛ la mɔgɔ min a ka mɔgɔw ka lafiya bon tiɲɛ yɛrɛ la bon bonya b'an kan bi mais a bɛ ɲɛ t'o de o t'ale nɔ ye bɛɛ yɛrɛ ɲɛ la an tun gɛrɛ nin kɔrɔ ala y'a kɛ an ka bɔ kɔrɔ dɔɔnin voilà bon n'ale kuma na a tun tɛ kɛ tan o Ablaye ba mɔgɔfagaba min tɛrɛ kɛla caman ba bolo la Ablaye ba n b'i fɛ an ka ko bɔ dusukunna ko la an ka ko kɛ faso ko ye ani ɲɛla ko min bɛ ye ɲɛla o de ye bi dekun bɛ Mali kan waati min fana bɛ yen nɔ marabaw bolo waati ko de don diɲɛlatigɛ bɛɛ t'u bolo kuma dɔ de labɛnnen don u ka se ka baara ko kɔnɔ
Able ba ne be nga demisani yala nga nyame makoro da koni ibe ika wati do e kan ga te yoro mina ika sira funando ika ngi wuli kuma do ani taka matoko do wata ika se amata choko kalo hake do de bu hakile la ukanga baraka mi kono anya jolike bara mi no to be ni no oto e joliye mu fana mi te ka ko maraba uyo uka boli ka beni awati aiwa kuma yo oye kuma no ba mene ba me so awo anga ji jagwa nga te la wo na anga ji jagwa anga ji ja wallahi mo si te hero so ni manya badoni o ma no le o ma no be mo jini hali ala ka ko ambe hali mo bla ke ni ngire na nkono amaru ko nkono wa mo si so lo me an kero plata ko no wa don sali mo si ba sawo ayo bo aga ala ga ko ku wa adiara nyable ba isiribe wala ami go be fe to la wala faka do ka fako majuguti anye ambe e baro min korona na ni franje fanga demeni ferete hakilla ka fo utieni fere ko ni ute sabu on bi jamana don ulu deme ku kuna funiya ka jamana maraba yere deme ku kuna funiya utise ka bela jalindo yoro ngili fendo bi se ka ke dibidibi la o fendo yere bi abitay hakilika budala madinyala eti fendo do efe ka fo kuna fati ola ka soro bi jo omina obi ken na fa bayi ambe wati mine ko misisa on bi fe die maka do ka fo ko jamana enti jamana langulundi wa ko maraba hakilina fefe bula jamana entanye o hakilina dedu onga ni bi fe ka yira mala ko ne be sira nyuma nga ne ngani ya nyuma ye ninyi fi fene gi yele made iyele machugo ukado odela anko ko ni wati anka maraba utise ka ni wati soro nin kana buli umma wa aywa kana bulu machugo di refondation ko chama mbade folendo akononana aywa nga onye julike akononana de munganga ke alisa wasa je makado ka foko on sebe yanga malikoyi wa on be tasara nyuma ude ko anga malikula barukunyo uyi mena jugu yate so made na minye madoye oye folini walen mando soro kadi ama akuka ba nyini malide umbela jele fe kanga amondo doni yokuye aywa koko ubika tasira mika koko ubika bo unola kunga ka suma owa adale mbala fene jamana ingele ya akacha ngani ala sona ma ko jamana ka jole mbitu kilun katna nabi ninye ben sherif jabati aka bataki kabo katimedin ambi afu dante fulimina kako ben sherif nye minye ankanumba doye yata sai ayi fulini wala mando sorokadi ama aku kufo anga chien fonywanye ko ni befe chienga fonywanye wala sa anga tanye o ale hakili nan ko ne yemmi jamana ko ina ode franja fanga ka bibbo ba flani mugana kata ba flani mugani sabala ode ko ni ubike o yo wati ye o sisangoni ko balombe mami mbolo ko ni o ye anga jamana nyamai asimi ko ita o kuma na kaka ayara chogo min kade ayi ni kata nyuma ko ni o sira kai yata sai kote nyo defo ngwa make chogo abiba yata sai kele meka 2023 defo ambi 22 la 22 make 23 sira sankele aka janga akasuru jena tege konna na clé yere laje ibi dugu jeli drosoni fitri bi wele o shubi ku dugu bere bi je jena tege katili don ka suru nyana ko jugu kana ye kafo don danya kana dogodai na dogoda o ya selenyi o de la on bi fe anga nyamo akafo ko ni furaje fanga maw o ka clé la o fene sera kanike o dunye kuma chama fene lay duta onyi de fondation ko ina ko chama mbade folendo akono nana aywa on be se ka don chogodi alisa ka unga jamana maraba ungani ya nyumanye fasonyi o labaraliye uye munke refondation kula ni doba kala manu obiseka on bodibila ka fa refondation be ni niveau la alisa antoye ninye o fana media onyo kujugu bado kono nana 20800808 dogo kunganko allo sumo be taro sula sumo be taro ko se si ito ko idi kabami ne ko alu jame jara ko nyono alu jara nyono abu jara nyono kawdu toro fo ci alhamdulillah abu jara mangani do bi kere fe baruke kando wa tele kungando wa ibiso bo ayla more yawo alu jara le do ka bo nyono ka ubedi toro fo ci alhamdulillah aywa ambila me nyen sin do ka borula biso abi janye abu la folive ka da sauruma malien keliara kujugu anye sambisa bani ko de ke ambi dikuna namu badara bon mo nana ambe an jigi da ka fo ko lu bise ka nga affaire ngana bo shimati politicien bon mo munu flo ambolo bi ana la pression ko bise ka nga affaire o bise ku se ko da mayira kala chogumna écoutez allô awo parce que
i b'a dɔn ninnu nani maliyɛn dɔw bɛ ka u sen minɛ kɔkan mɔgɔw n'o ye CEDEAO olu fana bɛ ka gɛrɛntɛ ta k'an sɛgɛrɛ i b'a dɔn ni mɔgɔ ni dérangeant cayara i b'a dɔn i ka baara senna bɛ sumaya parce que CEDEAO yɛrɛ ta ti maliyɛn yɛrɛ kamana gan an bɛ yɔrɔ min ko bi min bɛ faso kɔnɔ yan olu de ta di an kamana gan parce que an bɛ an bolo kɔrɔ ta k'a fɔ ko politicien dɔw bɛ se k'an ka fɛn ɲɛnabɔ ko yɛrɛ tɔ dɛrɛ olu tile la bon minnu b'a la ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni n'olu b'a la ka nɔ bɔ an fana balannen don olu fana la k'a fɔ ko k'an b'olu senna suma u ka baara la bon ne kɔni ka faamu na nafa ti o la an kana l'apprécier a kɛra san 3 ye o a kɛra san 2 ye o o ye wagatini kunkurun de ye fasoko la ne kɔni cɛ an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ninnu soutenir pour que u ka sira wa baara ka se ka sira sɔrɔ ayiwa est-ce que nin tɛ u dɛmɛ ni sira dɔ nin t'an bolo dilen ɲɔgɔn ma k'u dɛmɛ wa sabu n'i bɛ ka maa dɛmɛ n'i yɛrɛ fɛ yɔrɔ min na a ɲɛ t'o la n'i y'a kunnafoni o la o tɛ se ka kɛ dɛmɛ dɔ ye wa awɔ critique yɛrɛ ye fanga taabolo dɔ ye parce que mun na ni fanga yɛrɛ bɛ k'a ka baara kɛ ni critique t'a la a tɛ tilen quoi mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo fo dɔ bɛ kɛ sɔrɔ min tɛ k'i ka baara kolon n'i ka ɲuman fɔ k'a sɔrɔ Badara Saja an ka bi baro la an ma gouvernement critiquer n'i ye n faamu awɔ ne ye ɲininkali de kɛ i yɛrɛ ko ko CEDEAO kɛ n bɛ k'a cɔri an da la awɔ waati min o gɛlɛya bɛ yen anw tɛ se k'a lajɛ ka bɛn ko la anw ka ko minnu man ɲi ko olu labɛn wa awɔ o kan ka kɛ kɛ o labɛn dɔ ye refondation ko ye sabu maraba minnu bɛ nin waati na olu de nana ni refondation ko kuma ye awɔ u ye ko caman fɔ a ko kɔnɔ i yɛrɛ y'a fɔ k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma bi min ye bi ye i b'a dɔn k'a fɔ ko politique ko gɛlɛya b'a an ka jamana kɔnɔ kojugu furancɛ fanga in a bɛ na waati min na an kun y'a ye u kun bɛ politique maa bɛɛ lajɛlen jɛrɛ u kun bɛ to ka bɔ ɲɔgɔn ye ka to ka ɲɔgɔn sigi an ka mara caman bɔli ministériso la kuma caman a bɛ se ka kɛ ne Adel fililen don nka Badara Saja est-ce que e hakili bɛ a la nin waati labanw na o sigi ɲɔgɔnnaw olu kɛra wa bon hakili b'a la o senna sumalen don kosɛbɛ parce que ka sanga ni waati yɛrɛ cogoya ye waati cogoya i n'a fɔ jumɛn voilà parce que i b'a sɔrɔ sisan politique mɔgɔw parce que an bɛ yɔrɔ min ko bi Mali politicien yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ politique mɔgɔ ye mais Mali politicien yɛrɛ an kan k'an sigi k'an miiri k'a fɔ ko an kan ka sira olu fɛnɛ ye parce que caman de bɛ yen nɔ olu b'u ka poche kɔnɔna nɔfɛ k'u ka kɔlɔsi dafa mais u mago tɛ faso la mago tɛ fasodenw fana na sinon n'i mago bɛ faso la au juste normalement mɔgɔ min b'a la ka baara ɲuman kɛ i man ka kɔni i n'o ka se ka jɛ ka baara kɛ Badara Saja i sɔnna k'a fɔ ni furancɛ fanga bɔra yen nɔ politique maa kelen ninnu de bɛ na an mara wa mais est-ce que b'a dɔn politique maa yɛrɛ ɲuman yɛrɛ tɛ anw bolo Mali kɔnɔ yan o problème fana de bɛ yen jɔn de bɛ se ka ɲuman ɲini ka di an ma don sujet kɔnɔ quoi jɔn de bɛ se ka politique maa ɲuman ɲini ka di an ma komi i ko an kana don o kɔnɔ an b'o bila kɛrɛfɛ Badara Saja Saja n y'o bila kɛrɛfɛ refondation ko la halisa a fɔra ko kalata ko y'a belebele dɔ ye ko ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi kalata ko kan Saja o ko bɛ cogo di dɛ e bɛ se ka mun fɔ ne lamɛnbaaw ye n'a sɔrɔ e b'a information tɔw dɔn an bɛ danku jumɛn na o ko la bon tiɲɛna o information min di o kunna n'u jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn min kan ka sigi awɔ tiɲɛna o faamuba tɛ n na parce que n tɛ ɲɛba dɔn o la n tɛ se ka explication jan d'i ma o la quoi o b'a yira k'a fɔ k'e ni ne bɛɛ tunun bɛ o ko la voilà mais o ko in o kan ka kɛ u kan k'u cɛsiri o fɛ ka o baara sigi sen kan pour que maliyɛn den fanba ka se k'o ye quoi n'o fana kɛra o bɛ baara in nɔgɔya kosɛbɛ ayiwa Badara Saja n tɛ sama kuma nɔfɛ i ye n faamu ka ban nin yɔrɔnin na ka yira e la ani minnu hakili la k'a fɔ ko critique don critique tɛ anw bɛ fɛ fɛn minnu bɛ yen nɔ n'u b'a la k'o labaara n'anw ɲɛ tɛ o la k'a lateliya walima a ka labɔ kɛnɛ kan anw k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ tan kuma sigi kun ye nin ye k'a bɛn ni waati min gɛlɛya bɛ anw ka CEDEAO fɛ anw ka jamana ka a ŋaniya ɲuman yira halisa k'a fɔ ko an bɛ nin de la anw sigi kun y'o de ɲɔna anw tɛ critique la i faamuyara Badara an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn n yɛrɛ b'aw fo nse kɔnɔma bɛɛ ni sɔgɔma an n'Ala sɔnna ma nin diyara n ye baro kɔnɔna na kojugu maa caman ti kumakun faamuya ni kuma sigira a bɛ kɛ dɔw kɔnɔ ko critique don walima i mani ka kumakun bɔ ka bi dɔw bɛ a yɛlɛma ka kɛ n'u hakilina ye o de la sanga na ka waati n bɛ to ka segin kumakun kan ka a walawala manifɛnw k'a faamuya jamana jugu foyi ti kunnafonidilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la renouveau ni maa bɛ jamana dɛmɛ hakili la dugu kun kan ko bɛ jamana dɛmɛ sabu fɛn o fɛn n'a man ɲi anw b'an da don a la fɛn min n'a ka ɲi anw b'an da don a la nin bɛɛ kun ye an ka se ka ɲumanw de ta kolon ka bila kɛrɛfɛ
madola on bi e jamana marabaw minke u yerati asoroka ku yesabu fasodon hakilina yeminya on bodi dayele ka di uma ka kene labla si mambi kuma je mambi kuma muso bi kuma chebi kuma onunun be kirengele ka kuma kana atse ka kete fasojo kansoro la fiu o ye ansigi kunye awnye laydo de dika fokanti pa ko kuna ka dogo manifin koti on taye jamana kodi ya on taye o seratige la on bi kuma kunta ku dada nywanga bi babu bitalike mina mbise ka katukuni ka wala ambe wati mina ikomi sisa sede o kembe ka digunda onka ambe wati mi komi sisa Goodluck Jonathan yenna ko chamanke onka jamana kono nana u charela ka joro mina laban yerela o yo chronogram ko yi ko ka wati de kono odi kala taw ka anga se ka bulura wati mi o anga marabaw ya yira ona ka fo ko kunkle na warabi ona kunkle na mimbi ona o de ka fo ko chama chene do jamana kono nana olu kan ka dalabe yele makanga du ulu la nika ulu sigi o yere fondation ko kuma unna kanyo o fo anyi o wa an yere sona ka fo ka nga marabaw ubi maliko nyumande ko o nga na sera ka nyoko so hakili mana o bato je maka do ka fo ko alisa mali ye jamana barika mai maliti jamana lankulu nyi wala an ko refondation ko ubi woni jumendala ni anti dodo ula amake chugo do ka donta ka bu doti kibariya doka o an dane do yoromina onye atayi ode ka fo kuma chama folendo kalata ko kuma vla ayira la ka fo ko antumbi kalata buluda sira munuka ni seni tuba labe aywa ayira la ka fo seni ni minister tumbi faranywanka aywa ni ka baro labe katina ke uchugyala ko jekulu kerengere ne kele ne bisigi kalata ko uka ni ka se ko baraka o de fora onyi anga marabaw fe nga uko bidanga mina ko misisa ne kala ne bi dibila akono nana abise ka ke ma were be ngere fe mi fe bi dibila nga mado be nkini fe wale mado sigi mbe kanaje obi akobe nyedo yew o obiseka on kuna funia o ni marabaw yere fene sera ka do ka an kuna funia obidia onye sabu fasode unde bi fe uka jamana ko tabulu ka adon uyo kibariya do uye politique ko kuma ka chaunga jamana ko nana ko jugu refondation na afole do akono nana ko ka nyanyini o nga onya ye wati temenuna menye politique maw ani marabaw utumbi gere nywana utumi to ka reyon hunke aywo kuma to ka kuma ke ka nywa hakili na un yelema ni ka nywa hakili na taw nyini akono nana o nga bimiye biye ukoni ali na maba on ba fakasi na suma yalendo o mindu fene ni nafa fene ko okukono nana o refondation fendo ye wana fa kumba kono nana o fene be danga jumena o ye e kibariya ye ni kala ne be dibila mina ma wore fene be dibila mina on bi fe anka bo dibila ukula bimiye biye anga ko chama be sigile anga jamana sariya sumba minka aywa no yanga constitution yi ma chama ya ye ka fo constitution yi akorola chama ya ye ka fo constitution yi akuma kan do be ani ambe fe ka tasira mununta kutita ni nwanyi okuma ko foka yele mado ula o fena ko be chugo di sabu okuma fene okumbe yini no aywa o fene yele mako obe chugo di nunu ye kibaru yawi anche munundo kasoro na onye nunu la baraka seka nunu kibaru yawo bo dibila jiyama ba do ka foka nga jamana ye tasira kurata ame malikura mi nyini na kamba asiraka o wa onde tinyedo ula ode kama onko ko onte seka ni wati naje akobe chuga mina daka seka do ala kuraye akobe chuga mina akabo dibila akayira jiyena wala sa die ka do ka fo kanga jamana angani yaye ni siraye wa uye sira nyumanta aywa community international kamaluya seda o kamaluya onye aywa jiyama ka wa fo anga faso kunwa jamana don o tseka kewa nunu de anga hakili na nyebi ambi fe anga nyonso hakili nyuma na ula anga dota marabaw yere fenen ka dota na uye do famya bi kala ne ka baro asigi kunde niye kaseka jamana latanye alisa nenya on sigi kunye okuma ne bi ndabo barula munu nye do famya barula ukambla sira 20800808 dugo kunkanko allo allo assalamu alaykum wa alaykum salam sumo bidi alhamdulillah kun bashala ito yi di kabomi ah Badu Sisi mbal make id makambe dugoma ko jugu Badu Sisi ka bo sira pro daga tara sira ko ko bedi ba shi ko do be na tenen Sisi ambi lame bismillah ala ka clear darma amina rabbi ala ka jamana basri amina la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam anga fa kuram bi nabi amma sigina yi ku bisa kana nike ku bisa kana nike ku bisa kana amma sigina piu muna bari koran fe bi ne sama ku kai bi koran fe sama ka shike mu sira fe ka te yala ta kula sama ku dulu san sa ti bi wati ni na bebe se ka ta tombo ka sigi bebe se ta sama ku di ka sigi na alhamdulillah gon do sama ku region mu kom yo kan yi kalu dama don konna la amma no ke san shiga man se ko nyeso
o taabolo ɲuman don o ye tigilamɔgɔ an b'a fɔ k'o ye baarakɛla ye taabolo ɲuman b'a bolo an tɛ se k'ale bila fiyewu k'a ka kow dɔw sigi an ye sen ka taa ban pewu an ka sɔrɔ k'ale labila bari bi n'a taara ka bɔ an kun na wallahi n'a ye san 2 kɛ san 3 kɛ n'a taara Mali nɔgɔlen bɛ to non hali san 3 tɛ ninnu ka baara kɛ ayiwa bari hakili kɛlɛ de don sarasiw jɔ bɛ ka jɔrɔ mun na bi o y'u yɛrɛ ka koti fanfɛla ye fɔlɔ jamana o jamana ni kɛlɛkɛcɛ t'i bolo i ye jɔn de dugukolo sanfɛ bi an ka tura frontière Niger Mauritanie Burkina frontière Mali kelen dɔrɔn de jɔlen b'a kɔrɔ k'a sécuriser bi ayiwa ni kɛlɛkɛfɛn t'a bolo a tɛ se ka kɛ wa ayiwa a tɛ se ka kɛ hali k'a da aborgo mun kɛra an kan n'o ye essence ko tigɛ an na u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ Irisilakaw ye bateau de fa gazoil ni essence la k'a bila ka na Maroc an ka taa yen nɔ ayiwa o bɛ mɔgɔ min sera k'o kɛ k'a to gɛlɛya kɔnɔ an t'a tigilamɔgɔ minɛ a ka continuer n'a ka baara ye fo ka jamana basigi an y'a ɲɛ 40 ma wa n'o kɛra waati min na an bɛ se ka wuli fanga ɲini ko la mais an bɛ kɛlɛ la kɛlɛ de bɛ sen na mɔgɔ bɛ ɲinɛ mun kɔ kɔngɔ ko tɛ dɛ kɛlɛ de bɛ sen na k'a sɔrɔ Sise est ce que bi baro halisa an tɛ sira kelen kan an bɛɛ tɛ ka jamana dɛmɛ ni sira de fɔ wa est ce que fanga ɲini kuma don fɔlɔ ayiwa hakilina tigi don awɔ hakilina tigi don CEDEAO problème fana mun filɛ nin ye tan n'i y'a mɛn ko CEDEAO Mali de don an jafara an yɛrɛ denw fɛ a n'an yɛrɛ sinjiw fɛ a n'an balimaw fɛ o fɔra yɔrɔ min n'i sinji y'i janfa yɔrɔ yɔrɔ k'i kɔɲɔ ka gɛlɛya mɔgɔ o mɔgɔ k'i ma fɔ ala k'a to kɔngɔ k'i fa o tigilamɔgɔ i kan ka fara fɔ lahara diinɛ bɛɛ jɛlen dɔ n'a ye n'u bɛ siran Mali yɛrɛ de kan ka bɔ CEDEAO yɛrɛ la pewu an ka bɔ CEDEAO la ka an ka yɛrɛ ta wala u ka baro kɛ ni sira mɔgɔ minnu bɛ an fɛ sariya sira mun b'an ni ɲɔgɔn cɛla la u ko sira tagama an fana m'u ta tagama ka don sira banna i y'a faamuya bari CEDEAO mɔgɔ ninnu an ka maaw tuguni an ka maaw yɛrɛ de fɛ ayiwa mais ala ka jamana b'a sigi an ye amina yarabi Sise yarabi sanam an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn nege kaɲa kɔnɔtɔ ye sanga ɲa 40 dafa anw ka kuma kun kan n b'a dɔn dɔɔni don faamuya bɛ na barokun o la min ye n den ni balimakɛ a y'i senu baro la k'an fo k'an wale ɲuman dɔn k'a bɛ lamɛnba ni filɛbaa bɛɛ lajɛlen fo a ko ale b'a ɲini jamana marabaaw fɛ u ka u kɛ min ye réforme ko kɔni ka ani kosɛbɛ minnu bɛ yen nɔ ka d'a ka jamana gɛlɛya min bɛ yen nin waati in na bi min ye bi ye fasoden minnu n'u b'a la k'u kɔkɔrɔma don ni ka tɛgɛrɛ kɔni julanjula u kunna ayiwa ko olu yɛlɛma fɛnɛ ni ka u kɔmunu u ma ka tila ka u kɛlɛ o fɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ o tigilama kelen ninnu de fɛ n'o ye fasoden kelenw ye o la a b'a ɲini jamana marabaa kɔni o fɛ a ka min ye i jɔyɔrɔ kɔni na walasa min ye kow ka segin u sen kelen ka jamana ka lakili ko bi diya a ye kojugu Modibo Sanogo ni Isu Karawati ko k'u fo k'u wale ɲuman dɔn a tɔgɔ man balo ko ka foli di a yɛrɛ ma an bi denbayaw bɛɛ lajɛlen fo kati dan tɛ foli min na an ka taa ɲɛmaga allo i ni sɔgɔma somɔgɔw bɛ di awa somɔgɔw alhamdulillah ko basi la nse ba i tɔgɔ ye di ka bɔ mini Mamutu Male radio Naro Samara ɲɛbilenni Male ɲawulekaw bɛ di baasi t'an na ayiwa bisimila saha Abel cɛ ka kuma dɔ i sɔrɔ man di mais bibabu in ni n'u filɛ ko an ka refondation kɛ a deli Mali ye caman kɛ fo malidenw k'a dɔn an bɛ waati min kɔnɔna na gɛlɛya in an filɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye sunkalo gɛlɛya ye o tɛ ko kura ye Mali la bilen o tɛ ko kura ye Mali la o ye diɲɛ san o san ni sunkalo sera gɛlɛya kelen min na fɛn o fɛn bɛ monter mais CEDEAO ka gɛlɛya min bɛ yen komi gɛlɛya farala gɛlɛya kan mais CEDEAO tɛ maliyɛnw tun sigilen bɛ k'o kɔnɔ
CEDEAO filɛ nin ye ka gɛrɛndɛ mun di anw kan a kuma ka ca dɔɔni mais an b'a dɔn olu tɛ k'an kɛ Mali ɲɛmɔgɔ bonya kelen u tɛ ka malidenw fana bonya o ye fila ye olu ti Maliko la o mais olu bɛ Maliko la CEDEAO yɛrɛ sigi kun ye ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de ni gɛlɛya bɛ jamana min kan Mali bɛ mɔgɔ dɛmɛ i tɛ gɛlɛya sira a kan o mais olu ta ye an ka jamana tɔɔrɔ ko aw b'a dɛmɛ o dɛmɛ bɛ bɔ min bon sisan an filɛ ka nin segin ka na dɔɔni Azayi an filɛ transition de kɔnɔ yɔrɔ an ka mɔgɔw ye waati min ɲini a kuma cayara dɔɔni san 3 kana san 2 la yɔrɔ sisan an b'a fɔ transition in kɔnɔna na waati kunkurunin min bɛ yen ni waati kunkurunin min bɛ transition kɔnɔna na ni kalo damadama min kɛra sisan ni baara bɛ na k'o kɔnɔna na est-ce que politicien yɛrɛ ka taa kɔnɔna na o baara ɲɔgɔn ma se dɛ kɛ fɔlɔ parce que n'i ye a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ka bɔ bandaw tile la ka na Asimi filɛ taa min kɔnɔna na kalo damadama min kɔnɔna na olu sera ka baara min kɛ an ɲɛ bɛ jɔ Malidenw ɲɛ bɛ jɔ min na n'a an jigi sigi a kan depuis élection bɛ ka kɛ m'a ye fɔlɔ ko Mali politicien de la ka jamana kɔnɔ ko min sera ko baara in kɛ a tɛ yen bon donc fo an Maliyɛnw k'a dɔn de k'a fɔ Mali anw de ta don mɔgɔ mɔgɔ man na an k'a dɔn an k'a tigi ta fana jateminɛ fɔlɔ Maliyɛn ka teli trop bon ni min bɛ ɲɛmɔgɔya la n'o ka mɔgɔ tɛ yen dɔrɔn donc an bɛ sina fa bɛɛ kɛ Sɔɔni Makɔrɔni fa bɛɛ kɛ Mankan ye c'est que ni yɛrɛ poste kɔnɔna tɛ ou bien ne somɔgɔw tɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ nin na ne tɛ sɔn o ma mais hali du kɔnɔ gɛlɛya bɛ yen o Ala ka si ni kɛnɛya di an ma du yɛrɛ bɛ fara i sigilen kun bon o bɛ cogo min na komi n'a fɔ jamana ko a ma nɔgɔn mais an ka hakili sigi an ka transition kɔ an k'u dɛmɛ mais CEDEAO tɛ nin an t'o ta o CEDEAO tɛ olu t'u yɛrɛ ka baara la CEDEAO tɛ a yɛrɛ ka baara la bilen u bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka baara la an k'o mission to olu bolo mais Malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ ayiwa an ka ɲɔgɔn minɛ Mali ye anw de ta ye CEDEAO don CEDEAO tɛ Mali ye anw ta ye CEDEAO tɛ ka foyi ɲɛnabɔ Mali in kɔnɔ ni Malidenw yɛrɛ tɛ hali CEDEAO ko Asimi y'a fɔ bi ko sini an y'a bila CEDEAO bɛ ko mun de kɛ yan foyi tɛ se ka foyi kɛ o donc Malidenw k'a dɔn Mali de ye anw ta ye a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ anw de ye a ɲɛna a bɛ ɲɛ anw de ye hali ni n bɛ président ka kuma yɔrɔ min ta ni Mali tiɲɛna minnu bɛ kuma caman na minnu tɛ Maliyɛn olu bɛ taa mais anw de bɛ taa kɔnɔ yan donc an ka hakili sɔrɔ an ka ɲɔgɔn kanu an ka to ɲɔgɔn kɔ anw de fakelen balo anw de bɛ to ɲɔgɔn na yan anw fɛn bɛɛ ye ɲɔgɔn yan nɔ donc an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka to transition kɔ Azayi ayiwa ni min bɛ sɔgɔmada na k'o f'i ye o de y'o ye Mali an b'i fo ka ɲɛwili n'i ka u bɛɛ lajɛlen fo a diyara n ye i bɛ foli di Badi ma n'Ala sɔnna ka foli di i ka technicien ma i bɛ sari fo n ye merci beaucoup nin tɛ ne balimakɛ Samake ko n b'a fo n'Ala sɔnna ma ninnu ye n ka radio partenaires ye sabu kabiri Renouveau Matin dugu kun kan ko fɔ ka se gafe ma ninnu b'a bɛɛ lajɛlen cari u ka fiɲɛ tulu siraw fɛ damanda la an b'u yɛrɛ fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa an ma nɔgɔn ko ye nin ye Ala ka si ni kɛnɛya di an ma bi baro maa caman fana ka sɛbɛn k'a bila kuma caman b'a la k'a fɔ ni Ala ye si ni kɛnɛya fana di an ma ko don min tɛ ko min bi ni kibaruya minnu fɛnɛ sɔrɔ la an fana b'u fɛnɛ maa caman hakili lajigi a ka kuma ni fɔli fɛnɛ na bi sɔgɔmada in na dɔw ye foli ni waleɲuman dɔ sɔrɔ k'a di an ma a ko furancɛ fanga k'a fɔ k'u bɛ ninnu u kunda teliyala min ye refondation kɔni o kan ko ale ma da a la sabu min ye assise nationale la refondation kɛra sisan nɔ ko o ye a yira k'a fɔ min ye baara minnu kan ka kɛ refondation ko o la k'olu kɔni na waati kɔni jan ta san 20 bɔɲɔngo ayiwa k'a bi sama ka taa fɔ o kɔni o la wa ko o tu u kunna ko yɛrɛ fɛnɛ ye teliya la sisan refondation ko ye kɔfɛ ko ye u bolo ayiwa ko y'ale hakilina ye Madu de Jara ka bɔ Yirimajɔ ni y'a ka hakilina ye Ala ka an sɔn hakili ɲuman na ka sɔrɔ ni y'a sɔrɔ marabaw yɛrɛ fɛnɛ ye u ka koba minnu fɔ refondation y'a dɔ ye sabu ministre so yɛrɛ bɛ refondation ko o kunna ayiwa k'a yira k'a fɔ ko refondation y'u ka koba ye ko caman de bɛ k'o nɔninen don marabaw y'o de fɔ an ye k'u tacogo man ɲi u tacogo jɛngɛnnen don olu b'i labaara cogo min ko fɔ ka yɛlɛma don olu de la ayiwa o de kama nin baara in a kɛr'u ka ɲɛbila ko dɔ ye a kɛr'u kun tilenna ko ye nka a bɛ danga minɛ ko min bi halisa anw ti ɲɛ dɔn a la
o on dum be fe wati mina jema balaka on ka jamana ye cogo jugula on be fe anyere ka bona ye cogo nyumaye wasa o kaye onga aye cogo nyuma bi soro jon fana fe o ye marabaw uluka barabulu ye ka adi jamana don uluma jema kaye mega kanya kono to ye sanganya binani wolungula soro ayo ambe tanye ni kiboriya ye doye an fo so madina ka an wala nyumando akilla huye madude ka bataki ukala o ambe tanye soni ambe do were tata allo abi wati atara amalla be kam mawere fene haklina unyini fulini wala nyumando obi kanumba bela jere ka fokala ka be kelima allo antu somo bedi basbo ti ala lu unsi allo nkulo bi lamfa basi foi tini no malma kay to edi to Abu Traoré ka wakati kamla Abu Traoré bi hajato bi kan lamene minami bada tuguni tele de do afa okay je mina me bora re to Abu Traoré ka wakati kamla Traoré inshallah na so nambara da ana ni fo dra ka akini manda ma jama ko wala ko ni bule jela mu fule ni sheria wo ni fule do ka ko malika jama ni mo ka do bo ka tata la umure ni ka je fo ka tata ka bo mere bule ni re dire ni mo ka an re maliki an ka mo nyo ma kwa jela de la jela pe ki Abu naam bi kuma kunte CEDEAO ka chorli droy refondation mi foranga marabaw fe bi kuma kunyoye est ce que amanga ni wati na je refondation ko ka nyakila mawa ko sebe munum bi ambulu ko ka nyakilo ma wasa jema ka do ko may ko kulo ngetewa ko aywa ngebe akula tugudi abala ka labara tugudi RFE bon refondation ko ne ke mo ala bara tugo daga ke tugo mi no bo atika ke ni an sango ye folo parce an yɛrɛ bolo refondation kan ka kɛ waati de kɔnɔ nin waati na yani ka hasili boyi parce que an bɛ yɔrɔ min na ni hakili bɔra yen nɔ ka sɔrɔ refondation ma kɛ dɔrɔn i b'a ye dɔrɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲagami parce que an bɛ yɔrɔ min na bi asini bi jamana da a ni kan ka tila ka jamana kan bi da ni kan quoi ale ma a yɛrɛ ta jate quoi wa anw dun filɛ nin ye ni ninnu bɔra yen nɔ minnu bɛ na an kunna politique kelen ninnu bɛ na an kunna tuguni ko u bɛ tila ka na an ka jamana ɲagami ka d'a ma ayiwa donc an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn ni Hasimi kɔni bɛ min kɛ a bɛ sira min ka jamana ka refondation a bɛ se ka kɛ jɛlenya ka cogo min a kana bɔ yen cogo si n'a ma kɛ et puis malidenw ka bila u kunna k'a fɔ ko Hasimi tɛ a yɛrɛ ta ye ko Mali ta de quoi gɛlɛya ye gɛlɛya de ye n'Ala ye gɛlɛya dan wagati se wagati a bɛ ban sabu adamaden u mana kɛ cogo o cogo ni ko min nana don min an k'an sigi o kɔnɔ ne ye jateminɛ kɛ ka daminɛ 91 ka na bila fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi musulmanw n'u y'a ta 90 k'a ta u ma fɔ bi maliden bɛ kasi de la maliden bɛ kulo de la lafiya yɛrɛ tɛ yen n'a bɔra élection wagati u bɛ na ni wari min ye k'a di an ma ka sukaro ni kɔgɔw jan k'a di an ka togodalamɔgɔw ma an b'olu dun sinon foyi de tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ko fantan bɛ lafiya donc an fantanw lafiyali maa min bɛ na ni o hakilina ye ka a ye an yɛrɛ a y'a daminɛ an yɛrɛ y'a caman ye sisan an bɛ ka lafiya de parce que ni jateminɛ fantan hali n'a sɔrɔ an tɛ dumuni sɔrɔ k'a kɛ gɛlɛya b'an kan bi o ye sigiɲɔgɔnw ka gɛlɛya de ye o tɛ Ala ka gɛlɛya ye mais sini wɛrɛ o bɛ ka ninnu bɛ k'o de dilan quoi donc n'an ye bi ta lajɛ ka sini wɛrɛ in tiɲɛ n'olu wulila tuguni ko an bɛ tila ka daminɛ ni kelen ye tuguni ayiwa donc an kɔni bɛ min fɔ dɔrɔn refondation yɛrɛ u k'a kɛ a kɛ wagati bon an ka fɛɛrɛ kɛ pour que jamana yɛrɛ ka se ka basigi sinon CEDEAO tɛna foyi kɛ an ka Mali kɔnɔ hali n'an sɔnna CEDEAO taama CEDEAO tɛ foyi de kɛ yan nɔ an ti sabu gɛlɛya min bɛ yan ni dɔ b'a fɔ olu ma dɔ fara kan olu bɛ ka ɲini de k'u ka jamana yɛrɛ dilan olu mako tɛ Mali la koyi maliden yɛrɛ de mako bɛ Mali la a bɛ komi ni muso sabu ni aw bɛ du kɔnɔ den 100 bɛ du kɔnɔ muso bɛ n'a ka den ye
i b'a ye muso dɔ sani muso kelen bɛ yen nɔ o mago bɛ den bɛɛ la mais i b'a ye dɔ bɛ yen nɔ o mago bɛ a yɛrɛ ta de la quoi mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i ta in de bɛna laban parce que an yɛrɛ de ta ye Mali ye an yɛrɛ de ta ye Mali ye donc sɔrɔdasi minnu bɛ ka baara kɛ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka baara kɛ a jateminɛ ko an fɛ bi sɛnɛ bɛ ka kɛ bon ne yɛrɛ bolo dɔrɔn an ka malidenw ka hakili sɔrɔ u ka Mali bila ɲɛfɛ an ka politique ni fɛn ninnu wali tuma foyi kɛ ni tɔɔrɔ tɛ an ti lafiya foyi sɔrɔ politique ninnu ni tɔɔrɔ tɛ n'u y'an nɛgɛn k'an ka sigi wagati min u bɛ sɔrɔ ka t'i da Faransi kɔrɔ Faransi b'an mako sa de donc minnu ko ko an ti sɔn an yɛrɛ ka fɛn malidenw yɛrɛ ka hɛrɛ lafiya an b'o de bolo man an ka to olu ka jamana baara en tout cas ka fɔ kɔni ka fɔ ko sɔrɔdasiw ka bɔ yen an yɛrɛ lafiya ka laɲini tɛ parce que an minnu ye civil de la fɔ k'an tɛ sɔrɔdasiw fɛ mais an nana ye an yɛrɛ civil yɛrɛ de ka jugu an yɛrɛ ma bi ka tɛmɛ ni sɔrɔdasiw ye katika i ka hakilina jara ni an b'i fo k'i waleɲuman dɔn civil kɛmɛ de bara waati ma se ka kɛ ayiwa i ye bilasirali minnu kɛ an bɛ ala deli la k'u don tulo kunnandi la k'i fo i ka faso kanu na nse Alisa Jarakɛ seginna ka na n'o ye Mamadu De Jara ye k'a kun bɛ fɛ ka min fɔ o de ye refondation k'a bɛ sen na ko nka k'a ko ka suma min ye ko wasa ko in k'a kuncɛ ko Zeni Mulayi delila k'i da don a la k'a san 20 tɛ Assise nationale de refondation o senfɛ ayiwa Jarakɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn Yakuba Sise i ni ce i yɛrɛ ye merci ni kibaruya ninnu bi alisa kolo do kalandenni na nin ka tɛ a fɛ n kanubaa dɔ fɛnɛ ko ni sɔgɔma k'a bɛ n fo n ka baara ɲuman na n b'a yɛrɛ fana tigilama fo k'a waleɲuman dɔn karamɔgɔ Sidi Ture ka bɔ radio Yamana na ale yɛrɛ fɛnɛ ye an fo k'an waleɲuman dɔn a ko n ye kibaruya min fɔ jɔn ko ala o sira kelen don o de kama olu yɛrɛ kɛn bɛ ka renouveau kanu ka d'a kan a bɛ ka laseli min kɛ fantanw kuma da don ko ne marabaw n'u kun bi sɔn ka to ka dugu kunkan ko lamɛn ani kibaruya minnu bi fɔ a la k'u labara an bɛ yɔrɔ min komi bi k'an tun tɛ sɔrɔ ye wa jamana in ko yen k'a bɛ kɛ an sago ye an bɛ Sidi fo ka jɛnɛkaw fo ni ka foli di madame Samunu Payi Jariso ma ale yɛrɛ fɛnɛ bɛ jɛnɛ sori sare n farala ɲɔnɔkaw la n b'i yɛrɛ fana fo ayiwa ka ɲɔnɔ bɛɛ lajɛlen fo ka marakalakaw bɛɛ lajɛlen fo Kirangoni Jamerabugu k'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ Nunde k'a ni sɔgɔma Maliki Darame sɔgɔmaden in na anw bɛ bi baro a ɲɔngiri yan nɔ n b'a dɔn kanubaa caman bɛ fɛ ka don halisa a bɛ se ka kɛ dɔw kɔngɔmalen don u ka fɛla fɔli la nka bi anw bɛ danya nin yɔrɔnin in na caman fɔra marabaw k'a dɔn k'a fɔ ko halisa an bɛ olu de ye wa kɔmaw ni ɲɛmaw n'an farala ɲɔgɔn kan an bɛ se ka kɛ kunba kelen ye an bɛ tɔnɔbɔ o de la an bɛ foli di Abakuyate n'a ka denbayaw ma sɔgɔmaden in na ne woloden Asan n bɛ i fo ne ka sɔrɔ ka La Rose ka foli da o ka Dakar ka Akuyate ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo Bamindaw n'a ka denbaya u bɛ fo k'u waleɲuman dɔn ne ka foli di Elhaji Alassane Camara ma artisanat Atlantique la woro dɔ n'an ka nin waati in na Haramata b'a ka plaisir an b'a fo ka waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na o tuma anw b'an kanubaa kelen kelen na bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ suru ka taa yɔrɔ jan an b'a nana bɔ an ye sɔgɔmada in na n'o ye Bafanta ye plaisir ko a ka daraka di Bafanta ma sɔgɔma fɔlɔ suni gana ni ala sɔnna ma ale ye an kanu danti ala an b'a fo halisa k'ala k'a ɲɛmɛ a la nka plaisir ka ɲɛɲini dɛ Bafanta ko k'a bɛ fɛ ka don ko in dun gundo bɛ plaisir de bolo maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka don link kan n'u m'a sɔrɔ u ka woro wele a bɛ ɲɛɲini di u ma fulaw de makan ale de ye ne dajuru minɛ bi sɔgɔmada in na o kuma na an bɛ baro o ɲɔngiriya k'a fɔ a ka baara ɲuman kɔnɔna na ka taa réalisation ni cadrage la Awa Tafili Ture y'o baaraw kɛ ka ATT yɛrɛ fo Dramane Kone ale tun bɛ régie sanfɛla la kanubaw ni kɛra anw seko ye bi ni ala ni kira ye sini o fara an si kan an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ trésor maw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Imam Sangare tɔgɔya la shukran